lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ y'aw bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan bi tɛnɛndonya in na février kalo tile 27 san 2023 la ka bɔ Veva soba kɔnɔna na Washington DC aw tulo bɛ Kayatou Traoré de kumakan na an ka bi kunnafoniw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan a yirala k'a fɔ ko Emmanuel Macron n'ale ye Faransi jamanakuntigi ye a bɛ nin wagati in yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sarankani ba kɛ jamana ka kɛɲɛ ni Faransi ka dɛmɛw ani kuma caman ye ka taa farafina jamanaw kan Modibo Dembele bɛ an bolo nɛgɛ kan an bɛna a ka lamɛn a bɛna a kumabaw latɔmɔ k'olu ɲɛfɔ an ɲɛna ka fara o fana kan Mali kalan minisiri Madame Sidibé Dede Ousmane mais tamala Washington DC yan a kun nana fɛɛrɛ kɛnɛba dɔ kɛnɛ kan yan nɔ ka kɛɲɛ ni kalanko ye farafina jamana ni duniya fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Modibo Dembele n'a ye baro kɛnɛ sigi kɛ an bɛna a lasiriw kɛ aw ye olu kan ka fara o fana kan a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye carte biométrique o sɔrɔli o donnen don gɛlɛya b'a la sabula ka a bɛna kɛ ka carte nina nɔrɔ bila wa mɔgɔw b'a la ka wulikajɔ caman kɛ a kow nɔfɛ an ka lasirikɛlaw olu ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra a kan an bɛn'u ka kumakanw lamɛn a kan ninnu de bɛna fara lasirikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlen wɛrɛw kan duniya kɔnɔna na ani Mali jamana kɔnɔna na ka tɛntɛn aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ Malikura kɛnɛ kan. Ka segin ko kura tuguni k'a fɔ aw ye k'aw bisimila an ka Malikura jɛmukan kɛnɛ kan bi tɛnɛndonya in na ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la Washington DC Vewa soba kɔnɔna la awa komi kuma fɔlen tɔ ye dalamaga ye a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ye ale bɛ sarangani bala bi ka kuma Faransi ka dɛmɛw kan ka ɲɛsin farafina dugu bɛɛ lajɛlen ma Modibo Dembele ale b'an bolo nɛgɛ kan an bɛna lamɛn a ye kumaba minnu tɔmɔ a ka discours kɔnɔna la a bɛ n'olu walawala an ye Modibo. Kajatou n ka foli b'i ye n ka foli bɛ lamɛnnikɛlaw ye i bɔra k'a fɔ cogoya min na Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Emmanuel Macron ye ale kɔni ye laseli kɛ laseli minnu kɔnɔna la a ye da sera gɛlɛyabaw ma gɛlɛya minnu bɛ tali kɛ dɔ fɔ kan n'o ye histoire kɔnɔna ye a y'a yira k'a fɔ ko dɔw bɛ fɛ k'olu su u ka taa ɲɔgɔn sama farafina ko i n'a fɔ mɔgɔ dɔw nana n'u ka kɛlɛkɛsaralaw ye cogo min a yɛrɛ ka kuma la n'a bɛ fɔ o ma ko mercenaires ko o ye waleya ye ale ka jate la ko Faransi tɛna a yɛrɛ bila o kɛnɛ kan mun ye ka taga sɔrɔ fanfɛla la a y'a yira k'a fɔ ko Faransi kɔni bɛ kan ka wulikajɔ kɛ wa a bɛna dɔ fara wulikajɔ in kan a ye misali di k'a fɔ ko Faransi bɛna euro miliyari 3 u bɛna o de di farafina ma yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na kɛn yɛrɛ ye fanfɛla la ka ɲɛsin u ka fɛn dɔ ma n'u bɛna fɔ ma ko Mid Africa a da sera fɛnɛ mun ye lakana kɛlɛliko ye a ye tanunibila kɛ Faransi ani Mali saridasolakaw k'olu wulila ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ka marifatigi jɛkulu walima jihadi mɔgɔw k'olu kɛlɛ Mali kɔnɔna la a da sera o fɛnɛ ma a y'a yira k'a fɔ ko Faransi ka baara tɛ wa a ma dabɔ ko Faransi de ka wuli ka na ko yɔrɔ min na ni politiki mɔgɔ dɔw kun kan ka baara mun kɛ ni o baara ko o ma se ka ɲɛ olu bolo misali la Mali ta kan ko k'a fɔ k'olu kana wuli k'o kɛ a ko fɛnɛ ko olu tɛ fɛ nin wagati na i b'a fɔ n y'a fɔ kuma daminɛ la cogo min na farafina ka kɛ ɲɔgɔn sama yɔrɔ ye olu ka jateminɛ la ko tagaɲɔgɔnya bolo kura de kan ka sigi bi na farafina ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ mun ma tubabu kan na a yɛrɛ ka kuma na ko une nouvelle relation équilibrée responsable réciproque o kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko o layidu ko o timɛla ko ka d'a kan ale ka tagali la Wagadugu mɔgɔ si o ma d'a la k'a fɔ ko a bɛna kɛ ɲugunna kuma ye ka kuma i n'a fɔ farafina ka seko ni dɔnko minɛnkɔrɔw lasegili kan ani fɛnɛ ko sefa ko olu da sera o kuma ninnu ma bi a y'a yira k'a fɔ ko ni farafina n'u sera ka na bɛn k'a fɔ ko ka sefa ka tɔgɔ falen walima u yɛrɛ kana se ka n'u ka wari ye ko o ye waleya ye olu tɛna baasi ye o kɔnɔna fɛnɛ na a da sera fɛnɛ kɛnɛya yɔrɔ fɛnɛ ma ko u ye wulikajɔ caman kɛ yaasa vaccin bɛ se ka kɛ cogoya min na o la a taara farafina woroduguyan fan la a bɛ fɔ min ma ko Afrique du Sud k'u bɛ kan ka dɛmɛ di olu yɔrɔ ma Kayatou bakuruba la an bɛ se ka minnu fɔ o de ye nin ye Macron ale ka laseli la. Pour éviter la répétition de l'histoire, il existe une autre voie que nous poursuivons désormais depuis 6 ans.
Ayiwa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an bɛ foli lase Modibo Dembele ma a yirala k'a fɔ yɔrɔ Mali premier ministre Dr Choguel Maïga ale taara taama la dɔgɔkun tɛmɛnen na Burkinakaw fɛ yen nɔ wa an ka laselikɛla min bɛ Burkina Kader Traoré a bɛ kuma an ye a kan an ka kuma a lamɛn. On soulève. And here it is. Pour la 28e édition. Congratulations. Welcome again to the 28th FESPACO, Festival international de cinéma et de télévision de Ouagadougou. Bien Foubaï, na lablara, Kadi Diaboloma, Ulukasira na Nyogondanke. Allez Fougo Skira Ouagadougou, Kabi Sibiruno Temeni, Fougatabla, Marskalo Klenani Natara. Ni Diabolo va Kenebani d'Aeleto, en même temps que cérémonie d'ouverture. Mendia, nous sommes dia, Ani Dima Faradimakan, ou le Tubokenekan. Ni FESPACO tako mugani segena ndoloniya taradi Mali jamana lima ale ka fanga nyema Choguel Kokala Maïga Otubekenekan munde be hakili yelama munde be influence ki hakila wa fo même les hommes de culture minum be sebeke minum be cinéma la minum be kuma radio la ni journaliste ay barake ay priorité ka ngata jamana kapara ay mi la mesisa artiste ye munde fo nyimo ye aw kana échouer peuple boko aw kana ereira aw kana sira aw ta ñefe aw kana hésiter ay teg di ñowa ma kam mo sabatina la so akko bala sali ala an kuna wolola an nana fɛn min kan an y'a ye ko Burkina Faso kuna wolola dugu caman nana an ka festival la filimi minnu bɛɛ bɛna bɔ an ko jama ka bɔ ka filɛ fɛn min bɛɛ bɛ yen mɔgɔ o mɔgɔ nana o bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko Burkina Faso tɛ se ka bɛn ko Burkina Faso denmisɛnw mɔgɔkɔrɔbaw cɛkɔrɔbaw bɛɛ nɔli bɛ pour que jeunesse ani an ka festival ye o bɛɛ ka lɔn ko Burkina Faso ye u ye min bɛ se ka mɔgɔw mara ka taa ɲɛfɛ. FESPACO tako mugani segena konama ye tema ani culture de la paix mi ye basigi ye jamana kɔnɔ. Ɲɛmɔgɔ kɛlen bɛ k'a jate de k'a fɔ ko an tɛ se ka bɔ bolo la fo an ka ɲɛŋa yɛrɛbɔ hɔrɔnya ta komi yantaw ani Mali taw olu bɛ ganiya ye o kelen de o de y'a to u ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'u bolow di ɲɔgɔn ma o de hukumu kɔnɔna la u ye lolo ta k'a di Mali ma ne hakili la o ye koɲuman ye Ala k'a kɛ ɲɛta ye. Mars kalo tile naani natara ana dɔn jagola min sera ka ŋanaya sɔrɔ n'an ko étalon de Yenenga. Ka tɛmɛ ni kunnafoni Mali kalan ministre Madame Sidibe Dede Ousmane ale tun nalen bɛ taama la Washington DC yan nɔ a nana kalan yiriwali o siraw la duniya kɔnɔna na o tɔnsigi kɛnɛba dɔ kan n'a bɛ wele ko Forum international sur la qualité de l'éducation a sen fɛ ani Modibo Dembele ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya an ka baro lamɛn. An nalen nin tɔnsigiba in na partenaire fɛn o fɛn n'o ye an ka duguma kalan o partenaires ye i n'a fɔ an ni minnu bɛ jɛ ka baara kɛ an n'u bɛɛ de ye ɲɔgɔn ye an ye hamina k'o f'u ye o fana bɛ se ka min k'anw ye o fana y'o f'anw ye. Bibi na Mali ani États-Unis u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kalanko fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka na duguma kalan yɔrɔ la a bɛ cogo di bi. Bon an bɛ barika da gouvernement américain ale min kɛlen don k'i jɔ anw ko kɔrɔ kalanko lahalaya la donc an b'o barikada kɛ ka se an ka partenaire fɛn o fɛn ni minnu sigilen bɛ Amérique yan nɔ ani ni minnu ye américains yɛrɛ ye an ka foli bɛ ka taa u bɛɛ ye. Je crois que partenaire minnu bɛ yan nɔ a ka ca kelen bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko CRS o ye Catholic Relief Services olu fɛnɛ mɔgɔ minnu kelen don k'u sugandi ka nafolo d'u ma u bɛ se ka Mali dɛmɛ ni min ye i n'a fɔ denmisɛnninw ka dumuni ko fanfɛla la n'an b'a fɔ a ma ko cantine scolaire o de ye gouvernement américain yɛrɛ u ka ministère de l'agriculture donc fondation dɔ bɛ yan nɔ n'an b'a fɔ a ma ko McGovern and Dole o ye sénateur fondation ye min créera sénateur fɛ hali salon États-Unis ka lasigiden min bɛ Mali la fɛn o fɛn ye balo ta fanfɛla ye o y'o di anw ma
pour que anw bɛ se ka denmisɛnnin ninnu k'u dɛmɛ cogo min na k'u somɔgɔw dɛmɛ cogo min na pour que u ka se ka basigi kalanyɔrɔ la dɔw bɔyɔrɔ ka jan pour que musomaninw fɛnɛ u ka se ka to école la donc o tɛ dumuni yɛrɛ balo yɛrɛ dama fanfɛla tɛ dɛ mais kalan fɛnɛ fɛn o fɛn ye kalan bɛ se ka ɲɛ cogo min na ni a bɛ fɔ k'an bɛ kalan min kɛ denmisɛnninw kunna a ka kɛ kalan ye min b'u nafa a ka kɛ kalan ye min b'a to hali n'u bɔra jamana kɔnɔ ka taa jamana kɔ kan o k'a sɔrɔ n'u ma mɔgɔ dan mɔgɔ tɛna u dan o yɔrɔ fana na USAID n'a ye fɔ a ma ko USAID n'o fana ye américain jamana ka bolomafara dɔ ye fana y'anw dɛmɛ kosɛbɛ a y'an dɛmɛ balugu kalan fana fanfɛla la le partenariat mondial pour l'éducation olu baselen bɛ Washington yan mais o ye diɲɛ fan 14 bɛɛ de ka jɛ ye olu ka dɛmɛ kɔnɔna na écolesow kan ka jɔ lycéew kan ka jɔ classe minnu kan ka jɔ a bɛ classe ba 4 ani kɔ bɔ donc o fana na ani banque mondiale ye kuma ɲɔgɔnya kɛ ani GPE an y'o kuma ɲɔgɔnya kɛ ani partenaires bɛɛ y'a kɛ. An b'a kalama k'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ min na sisan lakanabaliya bɛ yen jamana kɔnɔna la camancɛ yan fan ni jamana kɛɲɛ yan fan ekɔliso caman datugulen don kalanden minnu bɛ yen ni olu tɛ kan ka se ka taa kalan na nin wagati la ani o karamɔgɔ minnu bɛ yen jamana bɛ kan ka mun de kɛ. Anw ka jamana kɔnɔ lakanabaliya o y'a to ni ekɔlisow datugura dɔ kɛra la a bɛɛ ma ban a tɔ ka ca kosɛbɛ mais dɔ kɛra hakili jagabɔw kɛra an n'an ka baarakɛɲɔgɔnw an n'an dɛmɛbagaw an ye fɛn dama sigi den bɛ yɔrɔ yɔrɔ a bɛ se ka kalan n'an b'a fɔ o ma ko enseignement en ligne an y'o nafa ye o projetw bɛ yen o caman kɛra a ye mago ɲa yɔrɔ dɔw la tablette dira denmisɛnninw ma avec ça denmisɛnninw bɛ se ka kalan kɛ ɲina 2022 cantine 67 olu de sera ka jɔ o jɔra min ekɔliso 247 olu de bɔ u y'u ta ka bɔ u bɛ yɔrɔ minnu na kɔrɔlen ka t'u fara yɔrɔw kan i n'a fɔ fɛn o fɛn ye Mopti région ye k'a bɔ yen nɔ ka na n'a école ninnu bɛɛ ye San région kɔnɔ parce que San région basigi tun bɛ yen nɔ a waati la ka tɛmɛ Mopti kan. A yirala k'a fɔ ko fɛn min ye carte d'identité biométrique ye n'ale de kan ka na carte ɲina nɔrɔ bila sɔrɔli gɛlɛyalen don mɔgɔw bolo kosɛbɛ. An ka laselilikɛla min bɛ Mali la Mariam Kuyate ale ka sɛgɛsɛgɛliw sera a ma an ka laselikanw lamɛn a kan. Kabini fajiri seli kɔfɛ Amiyo Gindo kɛnyɛrɛye baarakɛla don ale bɛ Lafiyabugu commissariat la walasa min ye a ka carte d'identité biométrique ye o baaraw ka se ka kɛ. N sola ka taa ɲɛ sigara na turu sera mo yon wele n donna k'a kɛ ka bɔ mais an bɛ yɔrɔ min na bi a ka gɛlɛ dɛ a ka gɛlɛ yɛrɛ le ni sola ka bɔ ni ma kɔnɔ dɔw yɛrɛ i t'a sɔrɔ yɛrɛ i t'a sɔrɔ mɔgɔ ka ca polisiso tɛ min falen tɛ mɔgɔ la adamaden na bi. Amiyo Gindo n'a ɲɔgɔnna caman de y'a yira ko gɛlɛyaba de bɛ nin waati in na carte d'identité biométrique baara hukumu kɔnɔ. Isa Sidibe ale sela k'a ta sɔrɔ nka a ma nɔgɔya. Ne taara depuis 2h du matin ne kɛra 9 personnes de kan tɔgɔ sɛbɛn n'u y'a appel kɛ an bɛ don k'an sigi avant tour ka s'an ma o kɛra fo 10h n'i taara u bɛ négliger quoi est ce que a fɔ ma an minnu sira an ta ma kɛ joona an ye gɛlɛya min sɔrɔ carte ɲina la an kelen sɔrɔ biométrique fana la o y'a ko biométrique ko la a ka nɔgɔn ni carte ɲina ye bon tiɲɛna ma nɔgɔya kɔni sɔrɔ a la. Alima Sangare nin ye ale tile 2 ye a ko kunkɔrɔ. Ne nana n ka carte de yɛlɛma tiɲɛna ma soli kan jama ka ca ne ɲɛ b'a la baara fana taabolo a ka suma dɔrɔn. Ka kɛɲɛ ni taa ni ka segin n'a soli ka bɔ ye maa caman fana y'a yira k'u m'u ta kɛ Seku Tangara ale bɛ o kulu cɛla jagokɛla don. N tɔɲɔgɔnkɛ filɛ nin o fana o taara t'a nɔfɛ kabini sɔgɔma 7h fo ni ɲɔgɔn kuma kɛra o sɔrɔ kuma fɔ o ka sɔrɔ ka na 4h o tɛ tile journée e nana cɛ i bɛ tila la k'i bɛ baara wɛrɛ k'i yɛrɛ ye ni baara tagabolo kɛra an na ci k'an yɛrɛ ye bɛɛ na se k'o sɔrɔ. Walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka nin carte d'identité biométrique sɔrɔ nɔgɔya la fɛɛrɛ damadɔw bɛ yen nɔ minnu kan ka sigi sen kan jamanaden dɔw ka fɔ la sabula sɛbɛnfura min don a jɔyɔrɔ ka bon kalata kadira kɔnɔna na Isa Sidibe kɛnyɛrɛye baarakɛla don. Wala wa di mairie misɛnnin caman na pour que bɛɛ ka se ka ci ta kɛ nɔgɔya la kɔfɛ n'u nana ni papier ko fana ye carte ɲini ta ye gɛlɛya caman bɛ sɔrɔ a kɔnɔ parce que baara caman bɛ jɔ u kana baara in da polisi dɔrɔn ma ou bien ka dɔ fara polisi ka effectif fana kan pour que a baara ka se ka nɔgɔya n'a fɔra mɔgɔ baden 80 personnes machine 2 o baara ka kɛ a ma nɔgɔn quoi.
Madu Sanogo jagokɛla do a fɛnɛ b'a hakilina d'a ma. U ka yala ka yɔrɔ firilenw baarakɛla ninnu bila u ka sigi yɔrɔ dɔw la jama bɛ lajɛ yɔrɔ min pour que bɛɛ k'a sɔrɔ nɔgɔya la quoi ni carte kɔnɔ farala kan déplacé ka gɛlɛn mɔgɔ minnu ma u bɛna u ka parti papier nɔfɛ yen o bɛ mɔgɔw arranger dɔɔnin quoi parce que n'a fɔra an ka taa politiciso la an dun bɛ taa politiciso la depuis sɔgɔma 8h 3h n'i b'a sɔrɔ vraiment o tɛ mɔgɔ caman arranger quoi o b'a to hali n'u carte tali ka di mɔgɔ dɔ ye a tɛna se ka taa ta quoi. Gɛlɛya minnu filɛ carte d'identité biométrique baaraw kunkɔrɔ polisisow fo ka taa se mairie ma mun de bɛ na n'o ye an ma se ka o jaabi sɔrɔ polisiw yɔrɔ. Mariam Kuyate ka laseli don Bamako, VOA Bambara. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. A yirala k'a fɔ ko bankasikaw faso jamaw ye wulikajɔba de kɛ dɔgɔkun laban furancɛ in kɔnɔna na. Moribo Dambele ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲininkali tɛŋunen kɛ Usman Aramala kunnafoni sɛnsɛnla do ka bɔ Baɲangara an k'u ka masala lamɛn. Baɲagarakaw bɔra k'u ka nisɔngoya jira a fɔ minnu ma les forces vives de Baɲagara u bɔra vendredi don de k'u ka nisɔngoya jira ka sababu kɛ jeudi don su banbanciw de taara Baɲagara commune na n'a fɔ banka cercle la dugu dɔ bɛ ko Kani Bonzon donc olu de taara bin o dugu kan ka maa 12 bɔnɛ o min na yan'o cɛ fana tiɲɛni dɔw fana kɛra lamini kɔnɔna na donc o tiɲɛni ninnu kosɔn de mɔgɔ ninnu bɔra k'u ka nisɔngoya jira ka jira an ka faamaw na k'a fɔ Baɲagara insécurité a bonyana kosɛbɛ donc u ka wuli u ka ko dɔ kɛ mun bɛ se ka vraiment maaw kisi ani ka maaw tanga. Nin kɛlen faamaw ye jaabi jumɛn di u ka nin dusumakasi la? O ma se ka wuli ko ka taa faamaw fɛ yen parce que a dɔw yɛrɛ y'a sɔrɔ faama n'o ye gouverneur ye o yɛrɛ tun tɛ Baɲagara yɛrɛ kɔnɔ ale tun bɛ Kani yɛrɛ attaqué kɛra yɔrɔ min na mais ni faama kɔni ma se ka ɲɔgɔn ye a don mais hakili jɛkulu u farala ɲɔgɔn kan u taara gouverneur fɛ yen u ni gouverneur kumana gouverneur y'a juru la k'a fɔ vraiment fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ yalasa vraiment maaw n'u bololafɛnw bɛ se ka lakana cogo min na. Kabi u ye nin nisɔngoya tagama in kɛ fo ka n'a bila sisan na o lakana ko bɛ cogo di aw ka yɔrɔ la sisan? A ma fisaya parce que u ye bɔlen mun kɛ jumadon dugusajɛ n'o ye samedi su dugu dɔ bɛ ko Tabagolo banbanciw taara yen fana u ye maa 3 ɲɔgɔn bɔnɛ u min na o dugusajɛ dimanche don fana u ye bɔmu jugu dɔ bila Baɲagara ani dugu dɔ bɛ ko Dukobo Sevare sira in kan donc an ka wolomasi taba olu sera ka taa o bɔmu fana a ka bɔ yen donc c'est pour dire que a kɛdon u ka bɔlen ni sisan cɛ hali ni cɛsiri kɛra en tout cas fɛn kɔni ma se ka kɛ mun bɛ se ka mɔgɔ hakili yɛrɛ sigi kosɛbɛ. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Awa sisan an bɛna Mohamed Daɲogo lamɛn ale ye malidenw ka hakilina ta Mali jamana taara ka taa ka kan di Rusi jamanaw ma ka fara u kan duniya kiliyatɔnba ka lakanakɛ cakɛda bolofara u ka vote dɔ senfɛ an ka seereya ninnu lamɛn. Ne bolo o kɔni o ko ɲuman de ye parce que n'i y'a ye bi an b'a fɔ alhamdulilayi parce que Rusi b'an dɛmɛ la bon ni fɛn fɛn bɛ taa Rusi ka défaveur la Mali fana kan ka Rusi dɛmɛ de donc ni problème fɛn fɛn bɛ yen min bɛ Rusi fana dɛmɛ an kan ka taa n'o de ka yira vraiment ka yira dunan la ka yira dunan mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na ko vraiment ko ONU yɛrɛ filɛ nin ye ONU ye organisme international min ye ONU injustice b'a la kojugu. O tɛ bali mɔgɔ la parce que Mali ni Rusi bɛ ɲɔgɔn bolo bi ko ko mana wuli Mali ko Rusi an y'an bolo fila n'an sen fila de sirilen ta ka taa di Rusi ma
mais hɔrɔnya la a kun ka kan irisi fana kun bɔ ɲɔgɔn kɛ Mali ye parce que Mali y'a demandé ko ka MINUSMA mandat kɛ mandat robuste ye bɛɛ hakili b'a la yan nɔ Nations Unies na jamana 5 min bɛ yen nɔ u b'a fɔ min ma ko droit de veto irisi kun bɛ irisi votera ko abstention ye jumɛn ye yɛrɛminɛ o y'a fɔli ye k'a nɔgɔya de quoi k'i yɛrɛminɛ mais en réalité jahiliya système de ne ka miiri la parce que anw fɛ ko n'i ma sɔn ko ban ka fisa janfa ye irisi kun kan ka fɔ de ayi an t'a la a tɛ kɛ Eurobus ye awɔ a bɛ kɛ Eurobus ye mais min yɛrɛ minɛ mɔgɔ t'o lahalaya dɔn. Serge Lavrov yɛrɛ i taama kɛ ka na yan ka tila ka invitation di président de la transition chef de l'état n'o ye Kɔnɔ Asimi Goyita an ka jamana ɲɛmɔgɔ ko ka taa Saint Petersbourg parce que lajɛrɛ dɔ bɛna kɛ Russie la ni farafinna cɛ donc ni olu bɛɛ jate minɛ bonya bɛ bonyamasegin bɛɛ donc ne kɔni bolo hukumu de kɔnɔna na Mali mɔgɔ fana ko k'u bɛ bonyamasegin kɛ Russie ye donc olu fana ye votera k'a fɔ ko tɔw ye vote mun kɛ ka ɲɛsin Russie ma olu ma jɛn n'a ye. Ne bolo ni fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye pour que ka nin kɛlɛ ko nin dabila vraiment ne bolo an ka autorité kun kan ka taga o sens nin kan quoi vraiment ne bolo an ka jamana ɲɛmɔgɔw kun kan ka voter pour que Russie ka bɔ Ukraine vraiment bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin kɛlɛ kɔlɔlɔ sera diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma alors que hali a kun bɛ an mun hakili la ko an yɔrɔ ka jan Ukraine n'a ka kɔlɔlɔ tɛna s'an ma an y'a ye blé ko ni farine ko ni fɛn ninnu ani essence ko ni fɛn ninnu a kɔlɔlɔ baden de sera an ma mais ne kɔni bolo kɔni fɛn o fɛn bɛ kɛ ka sababu ye vraiment pour que kɛlɛ ko nin ka labila fɛnw kana normal la pour que an ka vie paisiblement ne bolo an kan ka to o sira fɛ. Korotimi Traoré ka bɔ Segu Kura Segu aw ye Malikura lamɛn ntɛnɛn ka taa bila juma la nɛgɛ kaɲa 5 ka taa bila kaɲa 5 tɛmɛlen ni sanga 30 ye VOA Afrique ka kɛɲɛ ni jamanaw cɛla ɲɔgɔnya baarakɛ ɲɔgɔnya bɛnkan kɔnɔna ye n'a bɛ wele nanzarakan na ko diplomasi Faransi jamanakuntigi Emmanuel Macron ale ye laseli kɛ k'a fɔ ko ale yɛrɛ bɛna taama kɛ ka taa Chine jamanatigi fɛ yen nɔ ko ka taa a kuma ɲɔgɔnya ayiwa bɛn o ladilanniw kan duniya kɔnɔna na o de sababu la Jacques Silvani n'o ye l'Amérique jamana ka kɔrɔsigi ye u ka foroba lakana baaraw taabolow kan ye ale fana ye laseli kɛ NBC jabaranin kan ka a fɔ awa ko l'Amérique jamana fana bɛ fɛ ka kumaɲɔgɔnya sira minnu n'u dayɛlɛlen don kaban u dayɛlɛlen ka to sen na awa ko kɔni bɛnkan ma sɔrɔ fɔlɔ foyi bolodalen tɛ fɔlɔ ka Joe Biden n'ale ye l'Amérique jamanakuntigi ani Chine jamanakuntigi Xi Jinping olu fila ka sigi ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya kɛ o de hukumu kɔnɔna la Russie jamanakuntigi Vladimir Putin ale fana y'a jira k'a fɔ ko depuis k'a fɔ u y'u ka baarakɛɲɔgɔnya sonsori ɲɔngiri ka bɔ bɛnkan New Star kɔnɔna na awa ko o kɔfɛ ko olu benana Russie jamana benana jateminɛ kɛ fɛn min ye l'Amérique jamana ani OTAN tɔnkulu jamana i n'a fɔ Faransi ani Angleterre olu ka fanga ka kɛɲɛ ni fiɲɛmafɛn kɛlɛkɛminɛnw n'a bɛ f'u ma ko arme nucléaire ye olu jatew minɛ sisan an bɛ taa Nigeriakaw fɛ yen nɔ bi ntɛnɛn na ayiwa a yirala k'a fɔ ko tilelafana dun waati la mara kɛla dɔ mara kelen dɔrɔn Nigeria mara 36 kɔnɔna na olu dɔrɔn de tun ye u ka kalata ninnu lakodɔnniyaliw kɛ min kun kɛlen bɛ ka semayaba di Bola Tinubu ma Bola Tinubu ale de ye fanga bɛ minnu bolo nin waati na olu ka cɛbɔ ye awa a yirala k'a fɔ ko fɛn min kan ka to mɔgɔw hakili la nin koɲa ninnu kan k'o ye k'a fɔ ko cɛbɔ 18 ninnu cɛla cɛbɔ 3 olu de bɛ ɲɛkun kan awa a mɔgɔ 3 la Tinu bɛ o la Bola bɛ o la Tinubu Bola bɛ o la ani Atiku Abubakar fanga garadabaga kamalen ani Peter Obi min bɛ parti travail su fɛ awa ko gagnɛkɛbagaw tɔgɔw man tɛ ka fɔ fɔlɔ sani tarata don cɛla la ka tɛmɛ ne kunnafoni tɔw ye sisan an bɛna fɛn min ye Algérie jamana kan a yirala k'a fɔ ko Mali bamancikɔrɔ marifatigiw minnu tun ye u bolo bila bɛngafe la k'a fɔ k'u bɛ marifa bila olu bisimilala Algérie jamanakuntigi fɛ Modibo Dambele bɛ kuma ɲɛ a kan Algérie jamana ɲɛmɔgɔ Abdelmadjid Tebboune ye Mali marifatigi jɛkulu danse Alger dimanche don tile damadɔ kɔnɔna la ni laseli kɛra Algérie foroba fasere sɛbɛn APS ka laseli la marifatigi jɛkulu ka laselikɛla y'a yira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔn y'a to Algérie a ka wulikajɔ gɛlɛn o yira ni o ye tagabolo kura bɛ se ka don bɛn olu sɔrɔli la nin yɔrɔ in kɔnɔna la mun laseli kɛra fasere sɛbɛn fɛ CMA ale ka laseli dɔ la y'a yira k'a fɔ ko ale ka laɲiniw ani a ka hakɛ
hakililaw k'o ye fɛɛrɛ ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ka bɔ nin kunbala in kɔnɔ. Alizeri jamana ɲɛmɔgɔ segira tuguni ka Alizeri ka wulikajɔ gɛlɛn fɔ ka ɲɛsin Mali ma fan o fan na yaasa bɛn teliman bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na. Laseli sɛbɛn min bɔra o ka kuma la. Dɔgɔkun tɛmɛnen na mankanba de tun wulila farafin tungaladenw nɔfɛ Tunisie jamana kan. Awa a kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman i kana bɔ a kumakan ninnu kan. O de sababu la Moro Dambele wulila ka ɲininkali tɛŋunen kɛ Boubacar Sidibe la. Ale ye maliden ye n'a bɛ kalandenya la Tunisie jamana kan. A ye seereya minnu di an ka lamɛn. أتوجه إلى كل المسؤولين Madame Yandi, la candidate de don, bon, de manière que discours côté, un kera, mais un malien sort à me faire pour vraiment d'Américain mina quoi. Ni malien sort, on va parler, au secrétaire général, d'une scène de Taratasma mena, au cas une du Malala, mais à une poursuite de poursuite Tara, et d'une scène inungue, à chaque fois que nous y avons des claques de Turinka, ou Turin kera quoi. Farafina jamana den to munun be, u mina cogo be cogo di ameni wakatini mina Tunisie, na maya kaw be. Farafina jamana minnu de kalana ani minnu de baara ladege la ni sɛbɛn b'u bolo problème t'u fɛ u tɛ problème sɔrɔ mais sɛbɛn tɛ minnu na i b'a fɔ an ka kɛrɛfɛ jamana ma sigida dɔw bɛ yen olu ka lasigidenw caman de bɛ yan donc problème yɛrɛ daminɛna olu de sababu la mais an tɛ se k'a fɔ k'u bɛɛ man ɲi minnu de nana k'a fɔ ko sɛbɛn t'u bolo maaw b'u la minnu bɛ baara kɛ u nana baara dɔrɔn kama u tɛ don bɛlɛngansi la u tɛ foyi foyi mais jamana ɲɛmaa ka laseli kɔfɛ mɔgɔw bɔra parce que ira dɔn kuma dɔw la bɛɛ ka ɲi u b'a fɔ a ma cogo di bamanankan na tagala ka tɛmɛ b'a kan donc ni kuma kun bɔra Tunisie sigibagaw yɛrɛ da min ma kɛ ɲɛmaa ye a kun bɛ se ka faamuya mais fɛn bɔra fɔ sanfɛla de la donc o de ye ko in gɛlɛya kosɛbɛ quoi. Mali jamana ka lasigidenso min bɛ Tunisie ye u kɛlen don ka wulikajɔ jumɛn ta aw kama yaasa aw bɛ se ka makaran hali bi. Mali lasigiden minnu bɛ yan aw ni o conseil mɔgɔw n'u ye réunion kɛ an ye décision min ta donc u ko maa o maa n'i bɛ fɛ ka segin ka taa Mali la i bɛ se ka t'i tɔgɔ sɛbɛn n'a y'a sɔrɔ ni tɔɔrɔ fana ser'i ma parce que an ye numéro vert fana bila ni tɔɔrɔ sera maa o maa ma i bɛ se ka weleli kɛ pour que an ka t'i dɛmɛ an ye numéro vert bila pour que ka bɛɛ lajɛlen dɛmɛ parce que fɛn bɛ cogo min na n'an ma ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔna na quoi. Le discours de haine, l'appel à la violence, l'appel à la haine à l'encontre d'un frère et sœurs subsahariens ne représente pas la Tunisie. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ lamɛn Chaka Tarawele bolo. Senantolantan bunagun kan farafina AS Real de Bamako ni Tanzanie Young Africans ye filani binkɛ Sima Sesila celu kelen fan fila bɛ fɛ a senantolantan ɲɔgɔn dan tana stade du 26 mars la Bamako kunu kari février kalo tile 6 san 2023 a bɛ don coupe de la confédération saison 2022 2023 n'o ye ɲina saison ye o tile sabanan hukumu kɔnɔ AS Real de Bamako degeli karamɔgɔ Nuhum Jane y'a yira ko nimisa ko do kama sɔrɔ fɛrɛ bɛ tun sigilen do sen kan walasa Real ka se sɔrɔ kunu Young Africans ɲɛ kɔrɔ nka a ma tiɲɛ Nuhum Jane ka fɔ la halisa gɛrɛsɛgɛ dɔɔni bɛ Real bolo a ɲɔgɔndan saba tɔ la. C'est de croire parce que en réalité ni compétition a bɛ sɔrɔ Real ma kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ kɛ depuis 2015 Real tun ma deli ka qualifier an tun ma se ka se nin niveau in na ni compétition ça demande de la qualité au niveau des joueurs mais 2 points minnu b'an sanfɛ dɔɔni ils ont 4 points on va continuer à croire et continuer à travailler tout puissant ma bati bi yan tout puissant cira fɛ yen bi o Coupe d'Afrique yɛrɛ ma nɔgɔn quoi c'est à dire que match foyi tɛ k'a fɔ ko réellement match nɔgɔma don. Kelen jɔyɔrɔ sabanan bɛ RD Congo tout puissant Mazembe bolo kuru 3 sebaya 1 binko 2 jɔyɔrɔ 4nan ana laban o bɛ AS Real de Bamako bolo kuru 2 binko 1 2 ni bin 2 halisa tile sabanan hukumu kɔnɔ groupe D kɔnɔna na Tunisie US Monastir taara tout puissant Mazembe ci a fɛ yen cilu 2 kanankolo US Monastir kanu na ɲina san 2023 mars kalo la Senegal CNJ bɛna do kɛrɛnkɛrɛnnen min sugandi a bɛna senantolantan 10 o don ka taa sibila kɛ ka ɲɛsin Mali musolakaw ma minnu bɛ Senegalikaw fɛ yen Nama Jara VOA lasigiden Dakar bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Mali sifiw ka tɔn bolo fara Senegali CNJ Mali.
ayiwa an balimaw ni bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na jɛmukan in labɛnna Cheick Tiro fɛ a laseliw kɛra u ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la télévision ani radio siraw fɛ nin tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye Mali kura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ